والله اسلامه. نعم. Ni Allah Ta'ala ka diɲɛ ka bɛn le 5 نعم premier mois نعم 2015 tiens odo siga t'a la le 5 premier mois نعم 2016 tiens ni o nazara kalo tile 5 نعم a kalo fɔlɔ san 2016 tiens n'a diyara Ala ye nin y'an sigi ni Mali la yan نعم Bamako نعم Yirimajɔ tiens ka dɔ Buguni na wallahi odo sɔgɔmada in na نعم nga bɛ Ala fo k'a barikada siga t'a la ka ɲuman dɔn o bɛ bɛn Ala tanu wallahi Ala ka hɛrɛw kan tiens Ala ka tɔɔrɔw kan siga t'a la ya Rabbi Ala k'an sigi hɛrɛ la amin Ala k'an wuli hɛrɛ la amin sigi kun ye min ya Rabbi Ala k'a ko ye amin Ala ka yafa kɛ an ma amin Ala ka kɛ dalilu an ye amin kira Muhammadu kan amin sallallahu wassalim sangare On cherche la protection spirituelle. an bɛ taga ɲini setigi Allahu Ta'ala fɛ o ka kan ka bɔ sɛtanɛ dagalen tɔɔrɔ ma wallahi sɛtanɛ min kɛra farila kɛmɛ bɛ Ala fɛ tiens ka bɔ ka ɲɔgɔn na wallahi o kɛra Celui qui dérobe l'homme à la foi. sɛtanɛ min bɛ jɔn wasi نعم sɛtanɛ min bɛ jɔn wasi a dusukun na wallahi Contre les féticheurs. Ala k'an kisi dumajugu tɔɔrɔ ma amin ɲininkɛlaw ye amin Contre les hypocrites. ya Rabbi Ala k'an kisi munafiki tɔɔrɔ ma amin n'o ye jigikɔrɔ sa ye amin ɲɛ bɛ ɲɛda min na ani a yɛrɛ kɔnɔta ye min ye نعم tɛ kelen ayi bɛɛ kelen ya Rabbi Ala ka dɔn n'o ye amin ya rabbi munafiki ka walijuguba ye dɛ wallahi a man ɲi nka n'i ye kuranɛ lajɛ aha kuranɛ haya 600 haya 100 haya 60 ani haya 6 نعم haya kelen tɛ kuranɛ na min ko munafiki aha fɔ tuma min na seli kɛra wajibi ye Allahu akbar kɔrɔ ye munafikiya kun tɛ silamɛya la ayi yanni seli ka na abada nde nka seli nalen nana munafikiya de sinsin hinɛ na Allahu akbar ya Rabbi Ala ka dɔn n'u ye amin o man ɲi o man ɲi o man ɲi wallahi u bɛ yɛlɛ fɛ k'u tɛgɛ ci tɛgɛ min Naam. ni segu ye aha u bɛ sɔn cu wallahi ya Rabbi Ala ka dɔn n'u ye amin Contre amare les renégats. Ala k'an kisi mɔgɔ minnu filila u yɛrɛ ma Ah. ya Rabbi Ala k'an kisi olu tɔɔrɔ amin ya rabbi mais o ka ca bi dɛ o ka can wallahi Allahu Ta'ala y'an da ka bɔ maniw la tiens bɔgɔ duruduru siga t'a la ji salasala tiens ji nɔgɔlen wallahi mais Ala ko n bato نعم ko n dɛsɛr'o la siga a t'a bɛ la fɔ ma nazara ka kan na aha ko yɛrɛ de da wallahi Contre les vaniteux. Ala k'an kisi yɛrɛ yiralaw tɔɔrɔ ma amin yɛrɛ yirala aha n'a b'a yɛrɛ yira نعم n'ale m'a yɛrɛ sɔrɔ Aha. lafiya tɛna ayi abada sabu ale ta kun ye yɛrɛ yira ye wallahi o do Ala y'a dɔn anw da kun ye kaburu ko ye tiens ni yɛrɛ yira ko don Naam. anw yira sa dɛ siga t'a la an yira sa wallahi o nka kɛra kaburu ko don o do o tuma o ti ban fiyewu ayi o de y'an ka boli kun ye siga t'a la tiens Contre les mauvais marabouts. Ala k'an kisi murijuguw tɔɔrɔ ma amin mori cɛnikɛlaw aha mɔgɔ fagalaw نعم furusalaw aha dɛsɛgulaw نعم dalula aha galo kan نعم ya Rabbi Ala ka dɔn n'u ye amin ɲani min ni gɛlɛya min b'an ka jamana kan aha olu don wallahi o do n'u sɔnna ka tile نعم gɛlɛya min ban siga t'a la nka n'u ma tile نعم gɛlɛya ti ban dɛ ayi a ti ban Ala y'u sɔn dalilu min na Aha. u bɛ ka cɛnni kɛ n'o ye tiens balo mɔgɔw joli la ni dalilu ye wallahi ya Rabbi Ala ka balo joli la amin amin ya Rabbi Ala balo joli la amin o tuma n'o n'a bila yɔrɔ la Aha. n'Ala sɔnna lafiya bɛ na siga t'a la Ala k'an lafiya amin Contre sangare les hommes méchants. Ala k'an kisi cɛjugu ani musojugu tɔɔrɔ ma amin ya rabbi basi ba o man ɲi a ko ni Ala bɛ fɛ ka muso min ka ɲɛnamaya tiɲɛ pewu نعم ka mɔgɔ sa aha Ala b'i sɔn نعم cɛjugu la Allahu akbar n'o dira i ma tiens hali n'i ka bon aha i jasi siga t'a la n'i ye cɛlankolon sɔrɔ نعم hali n'i ye mansɛbɛ ye aha i na kɛ malankolon ye tiens n'i ye cɛlankolon sɔrɔ نعم Ala sɔrɔli yɛrɛ ye baara ye wallahi siga t'a n'i ye la cɛlankolon sɔrɔ aha jɛɲɔgɔn ɲuman sɔrɔli ye baara ye tiens n'i ye cɛlankolon sɔrɔ نعم den ɲuman sɔrɔli ye baara ye Wali. sabu sabali min kan ka e Na. sabali k'i muɲu aha pour ka se ka den ɲuman sɔrɔ نعم cɛlankolon fɛ sigi Aha. i tɛ se k'o kɛ ayi abada abada cɛlankolon ma ɲi dɛ a man ɲi wa a b'o cogo la musolankolon ka jugu a bɛɛ ye wallahi tiens o de la Nabila Musa alayhi salam Wassalam. maa min n'a ye Ala deli Ala n bɛ fɛ i ka muso sabali la aha Ala ko Musa نعم Ala deli d'abord aha Ala k'i sɔn sigi ɲuman na amin tiens parce que n'i ma muso ɲuman sɔrɔ Aha. sabali ti ɲɛ ayi n'i ma cɛ ɲuman sɔrɔ نعم sabali ti ɲɛ abada o tuma n'i ma den ɲuman sɔrɔ Aha. sabali ti ɲɛ ayi n'i ma sigi ɲuman sɔrɔ نعم sabali ti ɲɛ abada sabali yɛrɛ asulu de ye aha i ni min bɛ jala a k'a dɔn i ye tiens siga t'a la tiens
Angare. Cɛjugu man ɲi dɛ. A man ɲi. Ani musojugu. Ah. Ya Rabbi Ala k'an kisi to. Amin yɛrɛ. O la Kuranɛ ko. Ko ka cɛjugu di musojugu ma. Tiɲɛ. Ka musojugu di cɛjugu ma. Wallahi. Kuranɛ y'a fɔ ten. Naam. Baara de ka kɛ ten. Wallahi a ka gɛlɛn. N'a tun bɛ ka kɛ ten. Naam. Ɲani min ni gɛlɛya man kan. A ma fɔ daburu la. Wallahi siga t'a la. I ni Ala jɔnba dɔ ye. Naam. Limaniya b'a la. A n'a dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Naam. O bɛna muso kelen furu dɔrɔn. O bɛ Ala ko bila pewu. Wallahi pewu. Comme muso in ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ abada. Ayi abada. O tuma muso in ka wale juguya kama. O b'a a baramini ka taa n'a ye. Tiɲɛ. O tuma k'a bɔ Ala ka sira kan. Siga t'a la. K'a bɔ kira ka sira kan. Tiɲɛ. A bɛ f'o ma musojugu. Wallahi siga t'a la. Tiɲɛ. I ni muso dɔ wɛrɛ ye. Naam. Ale kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ. Munafiya t'a la fiyewu. Naam. Nka n'a furu cɛ dɔ ma. Politiki dɔ. Naam. Cɛnnikɛla dɔ. Mɔgɔ fagala dɔ. Naam. Ka na o bɛna ka nɔrɔ cɛjugu yɛlɛ la. Tiɲɛ. O tuma nɔrɔ jalen. Naam. N'u yɛlɛla muso ɲɛda la dɔrɔn. O ye muso ka ko bannen. O tuma ɲumankɛla bɛ kɛ jugumankɛla ye. Wallahi. I bɛ tila k'o muso kelen ye kun. Naam. O tuma o kunna wolo. Siga t'a la. Dɔ wɛrɛ ma kɛ dɛ. Naam. Cɛjugu fɛ furu. Wallahi o don. Cɛjugu ni musojugu ye baasi ba. Ala ka dɔn. Amin. Ala kana kɛ jugu ma ye. Amin. Ala kana bɔ an na. Amin. Sɔli. Naam. Ala k'an kisi faama jugu tɔɔrɔ ma. Amin. Faama cɛnnikɛla. A man ɲi. Gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka jamana kan. Ninnu ka gɛlɛya b'a la. Siga t'a la o don. Ninnu ka gɛlɛya b'a la. Wallahi. Bala. An ye faamaw de ta. Naam. Mɛlɛkɛw t'u ye jinɛ t'u ye wo. Ayi. Olu wolola kuma wolo cogo. Wallahi. Cɛ. Ka tunu cogo. Siga t'a la. U bɛ taa ɲɛgɛn na ka bo kɛ. Cɛ. N'o yɛrɛ cogoya. Wallahi. O ma gusa n'an ye dɛ. Ayi. Nka an ye mɔgɔ dɔw de ta. O tuma ka wari bɔ ka kɛ ɲɔgɔn kan n'an n'olu balo. Cɛ. An n'u sara. Naam. O tuma ka marifa ɲini ka d'u ma. A ye juguw kɛlɛ ka bɔ anw kan. Cɛ. Pour que anw ka se ka sunɔgɔ an ka denbaya la. Wallahi. O tuma a y'an sécurité. Siga t'a la. O don. Faamaw na kun de ye. O don. An bɛɛ y'o nakun dɔn n kalan tɛ n ma kalan tɛ. Ayi. Maliden bɛɛ ye faama nakun. Wallahi y'a dɔn. Mais faama bɛ ka min kɛ bi. Naam. O na nakun ka jan dɛ. Wallahi a ka jan. Minnu y'u tilen. Naam. Ala ka hɛrɛ k'an na. Amin. Minnu y'u jigɛ. Naam. Ya Rabbi Ala k'u boyi. Amin. Ya Rabbi Ala k'u boyi. Amin yɛrɛ. Yɔrɔ in bonya kama. Amin. Sɔli. Naam. Angare. Ala k'an kisi jinɛjugu tɔɔrɔ ma. Amin. O kɛlen bɛ ka dansago an ka bi kun. Mɔgɔw la. Naam. Mɔgɔ jugu bɛ yen. Tiɲɛ. Jinɛw la. Tiɲɛ. Jinɛjugu bɛ yen. Wallahi. O la. Naam. An bɛ dugawu kɛ kuma caman. Jinɛjugu fɛsigi. Naam. Ala k'an kisi a ma. Amin. Jinɛjugu n'a donn'i la. Naam. I ka ko gɛlɛya. Siga t'a la. An balima dɔw ka furuko gɛlɛyara. Wallahi. Ko jinɛjugu. Siga t'a la. Dɔw ka cɛko gɛlɛyara. Naam. Ko jinɛjugu. Wallahi. Dɔw ka musoko gɛlɛyara. Naam. Ko jinɛjugu. Wallahi. Dɔw ka denko gɛlɛyara. Naam. Ko jinɛjugu. Tiɲɛ. Dɔw ni maa si ma bɛɛ bilen. Naam. Ko jinɛjugu. Wallahi. O tuma jinɛjugu kɛra sababu jugu ye sa. Naam. Ko nin y'a kɛ ɲɛnamaya la. O kɛra. Ala k'an kisi jinɛjugu. Amin yarabi. Mais nin bɛɛ la ɲumanw bɛ yen dɛ. Wallahi bɛ yen. Ala ko jinɛ ni mɔgɔ da ko ye bato kelen ye. Siga t'a la. Jinɛw bɛ seli. Tiɲɛ. Komi an seli cogoya. Tiɲɛ. U bɛ Ala bato. Naam. Komi an ta in cogoya. Tiɲɛ. U bɛ sun don. Naam. Komi an ta in cogoya. Tiɲɛ. U bɛ wajuli kɛ. Naam. Komi an ta in cogoya. Tiɲɛ. A caman bɛ nin kɛ nin yɛrɛ kan yan. Wallahi. Bele. O t'a da ye. O y'a da. Mais kafiriw b'u la cɛnnikɛlaw b'u la. Siga t'a la. Siga t'a la. Ya Rabbi Ala k'an kisi o tɔɔrɔ. Amin. Ala k'an kisi Ala ka danfɛn bɛɛ tɔɔrɔ. Amin. Yarabi Ala ka danfɛnw. Tɔɔrɔ ka bɔ dɛ. Wallahi. Ya Rabbi Ala k'an kisi o tɔɔrɔ. Amin yarabi. Wa Ala k'an kisi dilanifɛnw yɛrɛ tɔɔrɔ. Amin yarabi. Moto tɛ danfɛn ye dɛ. Ayi. Moto dilanna de. Wallahi. Ala k'an kisi dilanifɛnw. Amin yarabi. Yɔrɔ in bonya kama. Amin. Sɔli. Angare. N'an bɔra yen an ma zizina Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. O bɛ bɛn. Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen masa ye. Tiɲɛ. A ye diɲɛ hinɛ lɔbɔ. Wallahi. Kafiri ni silamɛ. Naam. N tɛ foyi la. Bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ hinɛ la. Siga t'a la. A wari. Naam. A dumuni. Tiɲɛ. O tuma a so ɲumanw. Naam. A mobili ɲumanw. Tiɲɛ. A moto ɲumanw. Naam. A muso ɲumanw. Tiɲɛ. Olu siri ko silamɛw dɔrɔn na. Ayi. Kafiri b'a sago kan. Wallahi. Tiɲɛ. Ala ko. Naam. Rahman. Tiɲɛ. Amma Allahu Taala min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. Tiɲɛ. A ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn. Tiɲɛ. A bila ka mɔgɔ dɔw kɔnɔ. Tiɲɛ. Minnu welela ko Ala dɔnniyaba cɛmanw. Wallahi. Ala musomanw. Tiɲɛ. Siga t'a la. Olu de ta ye lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen. Wallahi. Ya Rabbi Ala k'an d'o ye. Amin. Ala min ye kelen pe ni fanga bɛɛ bɛ taa sɛbɛn ale la. Tiɲɛ. Faamaw ka faama ko don. Wallahi. O don. Fanga tigi Ala ye dɛ. O don. Ala min ye danni kɛ. Naam. Maa sara an na. Ayi. Wa a bɛ banni kɛ. Naam. A t'an ɲininka fiyewu. Abada. Ala min ye kodɔn masa ye. Tiɲɛ. Musokɔrɔba in kɔni. Wallahi. Ala min ye danfɛn bɛɛ daba ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. Belebele fili Ala min na. Danfɛn bɛɛ daba ye Ala ye. Tiɲɛ. A ye kabakolo 7 labɛn. Naam. N'a ka masaya ye. Tiɲɛ.
ka dumo ko wuro lallabe nam na ka ala ye siga talla ka dabe bedda cen to ka an fara maka dan labaye wallahi amma da ni ma fa ay Allahu jalla jalaluhu wali Les maîtres du jour de la résurrection. lahara masaka bay alami cen ko lahara tigi alami cen o de ko wallahi ne ko ka boli ala ye nam aha ika ala do cen mais aw ngame alami ma nam o de lahara tigi Wallahi. le maître du jour de la retribution cen Le Dieu qui mange pas. ala min di duguni ke ay on ngala di fu abada foyi Ni somnolence, aha ni sommeil ne le freine. wala ala min di jingo watis no ay abada Qui ne presse pas. ala min di pressé ay beki sabo ke cen am dala so siga talla nangla sunu bala nam nangla kamal mala nam nangla javala Aha. nangla galula nam nangla mo fagala Aha. nangla Na- subala Nam. nangla hashidiyala Aha. nangla bezonala Nam. kuma ana ala so cen nangla sella Nam. nangla suna Aha. nangla wajulla Nam. ko on ala so wallahi kuma beki labe cen bebe la so siga wo talla bebe sala sarala Cen. yire minge wallahi cen ka ko don mi dimmo mi di taya ah la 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 ay ere bule minge aha siga talla ala kan daga juma amin Et qui n'oublie pas. masa min dingina ay abada ka bo fero de kera wati jande menena aha kuma ka jina no ko Nam. bal ay abada aha Pas de voix. masaka ka masaka wallahi famo ka famo ala odo wallahi Nam. famo jol do aha mini su taraka banga du gole nge Eh. to fli kaburula Nam. kaga bo lawa Aka ca. o warti jol do Nam. minu saraya Aha. da zogolo Nam. minu saraya Aha. olu su taraya Nam. abani jina Aha. ta fli kaburula Nam. kaga bo lawa Eh, aka ca. baga femi Nam. abifu ma allah Cɛ. jalla jalalu Wallahi. wallahi na sorla ko ministre fagaba de Nam. na ya sorla president fagaba de Aha. iti shi ka sobli ay abada abada ga ala ya fa aha ko ku fe foti ay foyi ana L'envoyeur des 313 pour cette 124 minutes. masa min ye kira kɛmɛ sɔrɔ ni tan sɔrɔ ci ama cen ani na ɲuman ba kɛmɛ ni ba mugan naani ci ama wallahi ma ci gansan dɛ ay abada a ko n ye ninnu ci cen n ye ninnu bɔ a la Nam. n ye ninnu ci aw ma Aha. ni kodɔn ni faamu ye Cɛ. ni hinɛ ni makari ye Cɛ. ni ala kɛlɛmanjɛli fɔlen ye k'a yira aw la ma wɛrɛ tɛ fɔ ala Wallahi. olu yɛrɛ de ye cidenw ye Cɛ. n'u ko a ka min to a y'o to Nam. n'u ko a ka min kɛ a y'o kɛ Cɛ. n'a ba n'o ma m'a bila jali ma wallahi bu blala ma bila gansan dɛ ay abada Aha. Le Dieu qui n'a pas compris, masa min ma fɛn wolo ay a ma fɛn sɔrɔ n'a abada pas été compris. a yɛrɛ ma kɛ fɛn wololen ye ay Lui ne sera jamais. waati wolo kɛ wa fɛn tɛ bɔ a la ay abada Lui n'est égal à lui. ale ni foyi tɛ kelen ye ale foyi bɔ ne ɲɔgɔn ay kulɔri tɛ ala mina kodo ay wallahi cen ala ye kabako ye dɛ wallahi kabako odo e ma fɛn wolo Nam. fɛn bɛ wolo aha fɛn na bɔ e la Nam. e yɛrɛ de foyi bɔ ne ɲɔgɔn fɛ Nam. i jɔ mɛ ni yɛrɛ ye oh n'i ka ala ye Nam. wa i ti ɲina i ay ti sunɔgɔ Ayi. wa i ti jingɔ ay o kɔrɔ ko kɛta ninnu ala ɲɛ b'u la wallahi ay yaba bi ala k'an sara n'a amin amin are bɛɛ sara n'i ka kɛta ye wallahi o ka ɲi siga t'a la o ka ɲi ni faamaw de bilala ko k'an sara nam lala o na taa dɔ di dɔ ma eh balimaya kama aha sinjiya kama Cɛ. sigiɲɔgɔnya kama cen mais ni ala bilala ka k'an sara ala n'an sara n'an ka kile Cɛ. yaba bi ala k'an sara amin Créateur de la terre et des cieux. ala min nam n ye dugukolo da aha ani kabakolo cen Ainsi que tout ce qui est ani fɛn o fɛn bɛ sanfɛla ni dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ nam masa min y'o da cen a cen tɔgɔ fɔ ala wallahi ala ye kabako de eh odo wallahi ala ka hɛrɛ ka ɲi amin aha louange à Allah. tanu bɛ alahu taala ye cen ka kan Défenseur de ceux qui ont la foi. ni ala ma an ka kuran nana wallahi a ko tanu bɛ ala ye cen saniya bɛ ala ye Cɛ. ala min ka se kɔrɔtalen don Wallahi. masa min ye ala danɛbaw dusukun kɔlɔsiba ye cen aha Il les fait sortir des ténèbres à la lumière. a bɛ bɔ ni ala danɛbaw dusukun ye dibi la Nam. ka na n'o yeele la cen ala danɛbaw dusukun kɔlɔsiba ye ala ye wallahi yarabi ala k'an dusukun amin Quant à ceux qui ne croient pas, wa aw minnu bɛ n'aw bara ala n'o ye kafiri munafiki jahili fasigiw ye ils nam ont pour défenseur les sages. aw ka dɛmɛma tɛ ala ye dɛ Ayi. a ko aw dusukun kɔlɔsi bɛ boli fɛ aha n'o ye sɛtanɛ ye Cɛ. n'o ye kafiri Nam. n'o ye fasigi ye Aha. n'o ye jinɛ sɛtanɛ ye nam o tuma n'o ye cɛnikɛla ye aha o tuma k'aw dusukun kɔlɔsi bɛ olu fɛ Cɛ. ne tɛ ne ala tɛ ka kɔlɔsi dɛ ayi o bɛ ka kɔlɔsi o bɛna mun k'aw la nam Ils les font sortir de la lumière aux ténèbres. o bɛna bɔ n'aw ye nɔrɔ la ka taa n'a ye dibi la cen cen ni karamɔgɔ y'a dilan o b'a cɛ eh siga t'a la yarabi ala k'an kisi o ma Amin. Aha. Voilà les Mais il y a gens ça. de Christ.
olu de mɔgɔ ye minnu bɛ bila janima kɔnɔ tiɲɛ n'u donna u donnen wallahi ala kana don amin Où est le délai éternel? n'i donna ye ko y'i dolen k'i ti bɔ bilen ayi k'a fɔ san dɔ wa kalo dɔ wa naam bali bada a baden dɔw ko ko mɔgɔ bila janima na ko ka tila ka bɔ ko ni mɔgɔ ye san hakɛ dɔ kɛ janima na naam o tuma ko n'i ka juru jɛnna ka ban ko i na tila ka bɔ ayiwa nkalon don riri nkalon don kuranɛ yɛrɛ de ko naam ko k'ale dina fi ha wallahi abadan mais fi ha yi naam n'i y'o kɔrɔ dɔn ayi o t'a fɔ k'ale dina fi ha bada i bi don ka du mɛn tiɲɛ layi i bi don naam i b'a kɔnɔ ye sa tiɲɛ waati ma fɔ sama fɔ ayi kudayi o bɛɛ la naam aw ka tila ka na mɔgɔw nɛgɛ ko n'i jɛnna k'i na tila ka bɔ janima na ayiwa nkalon don firiri don min fɔra kuranɛ na naam o de ye ni janime tasuma ye janimedenw jeni ka se kɛnfɛ la naam ala bɛ bɔ n'o janime tasuma na ka taa bila janime neji la tiɲɛ n'o ye gilasikuru ye tiɲɛ o bɛ janimeden kolo pɛrɛ ka sɛbɛn bɔ siyɛ 70,000 min tɛ kelen Allahu akbar mais ani bɛ bɔ ka taa alijana na ayi o tɛ kelen ka jan dɛ wala o tɛ ka jan ala kana n'o janime kɔnɔ amin n'i donna wallahi ala kana n'o amin Vous aimez vraiment Allah. ala ko naam n'aw bɛ ni ala yɛrɛ fɛ aw de ye ko don tiɲɛ Suivez-moi. wa a ye tugu n kɔ dɛ ayiwa tiɲɛ Allah vous aimera alors. wallahi naam n'a kɛra fɛ a ye tugu n na tiɲɛ n'a tugura n na naam ne yɛrɛ ye ala bɛ k'aw fɛ n tɛ fitiri wale ayi wa min yafa a ka jurumu tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen la tiɲɛ Allah est pardonneur et miséricordieux. wa n b'a dɔn alijana na wa ne de ye hinɛ masa ni yafa masa wallahi ko n'a bɛ ni ala fɛ naam a ye tugu n kɔ tiɲɛ o tuma ni n ko min naam a ye jɛnɛ o ye tiɲɛ n'a sɔrɔ la n bɛ k'a fɛ wallahi wa ni n kɛra fɛ min yafa a ma pewu n'o kɛra n b'a bila alijana na wa ne ala de yafa masa ni hinɛ masa tiɲɛ o don a tigi y'a fɔ dɛ a y'a fɔ a ye to an ka tugu a la amin Ensuite, namɔrɔ ye naam que la paix et le salut soient sur notre prophète. ala ka namani kisi ji di an ka kira kan Le premier et le dernier prophète. kira fɔlɔ ani kira laban nari Déna du Mec et de Médine. maganga ani madinɛ kan tiɲɛ o don D'Abdullah et d'Aminata. abdulayi di ani aminata di wallahi wasali Le prophète qui a descend un nom, etc. kira min ye tɔgɔ 200 ni tɔgɔ den kelen sɔrɔ tiɲɛ a sɔrɔ a si ni si tɛ kelen ye ayi Celui qui n'a jamais fait de péché. mamadu min ma jurumu den kelen kɛ ayi ni fara kumaba kan abada Le beau-père d'Ali. seyidina ali burankɛ ko don tiɲɛ a n'a balimakɛ wallahi Le grand-père de Hassan et de Hussein. Hussein ni asanu naam olu mɔkɛ ko don tiɲɛ olu ye muhamadu ye wasali Le Mohamed qui fut prophète le 17 du mois de Ramadan à l'âge de 40 ans. anw lamɛn kira ma kira min cira ka kɛ kira ye tiɲɛ a tɛ san 40 wasali a bɛ sunkalo ma o tile 17 tiɲɛ Le prophète à qui le Coran a été révélé. an ka bɛ mamadu ma kuranɛ jiginna cɛ min wasali ne tɔgɔ yɛrɛ ye madu ye o a tɔgɔ don kuranɛ jiginna ale kan ayi a jiginna cɛ min kan naam aminata den wallahi maganga ni kurisi wasali Il n'y a point d'autre prophète. wa kira wɛrɛ tɛ yen naam ne kɔfɛ ayi sabu laban don wallahi o don Car Dieu dit dans le Saint. dalilu ye jumɛn ye kuranɛ na ala ko naam Aujourd'hui, j'ai parachevé pour votre religion. Et j'agrée l'islam comme une religion. Si quelqu'un est contraint par la sans inclination vers les péchés alors Allah est pardonneur et miséricordieux ala ko naam kuranɛ na suratu maida naam haya 3 aha a ko bi naam ni Allahu taala ye n ka diinɛ dafa n'o ye silamɛya k'a di Muhamadu ma k'a bila ka na wasali ni diinɛ dafa naam ka Muhamadu bila ka na tiɲɛ n'a dafalen ye wallahi ale nana diinɛ dafa o kɛra mɔgɔ min nana fɛn dafa ni ko dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ naam yɛrɛnɛgɛ kuma wallahi dawu bɛɛ ko kira ye kɛ fɔ in kɛra laban ye tiɲɛ ne ko kira bɛ jigin ja laban kun dɛ dɛ ko ko laban kun dɛ dɛ ayi Muhamadu ye laban ye dɔwɛrɛ ta ko ayi le père des orphelins. yakiledenw fa ko don tiɲɛ o de b'aw fa wallahi Muhamadu jɔn na wasali Mamadu fa sara k'a sɔrɔ a ma bange tiɲɛ a bangelen san 6 a ba sara tiɲɛ ale bangena naam ka balo yatimɛdiya kɔnɔ naam alatoya kɔnɔ C'est pourquoi Dieu dit. o de la ala ko kuranɛ na naam yatimɛdenw ka ko la Ceux
ceux qui mangent injustement les biens des autres, c'est les méchants qui mangent du feu dans leur ventre. ako mogo minnu mina yatimeddenw ka nafolo dun galo kan namara la olu bɛ ka janmɛ tasuma de dun kɔnɔbara la wallahi tiɲɛ Brûleront bientôt dans les flammes de l'enfer. wallahi janmɛ tasuma bilen kɔnɔ sisan tiɲɛ sɔɔni kɔni ayo saya b'o ni jenini cɛ siga t'a la mara y'o haya lajɛ k'an ka moriw balo cogo lajɛ n'an y'o lajɛ ka faamaw balo cogo lajɛ n'an y'o lajɛ ka commerçants balo cogo lajɛ ka tila ka kɔlɔsi y'an bolo ten ka n'an te turulen misiri la k'an jigi da yɔrɔ lajɛ k'an jigi da mɛrijɛnɛ kan nkalon don wala biri don mɔgɔ si t'i sago kɛ jatemɛden kana bolo la diɲɛ na yan bɛɛ bɛ taa janmɛ kɔ alijinɛ kɔnɔ ayi bada janmɛ dalen to yen ayi bada Mais il y a des gens qui disent mɔgɔ dɔw ko que Jésus-Christ reviendra. dɔw ko isa bɛ jigi dɛ ayiwa isa sara ko ana tila ka jigi kun ale bɛ na na olu diɲɛ juru bonyana mɔgɔ ko isa bɛ na na muru dɛsɛra min na isa nana o dilan o tɛ dɛ ko isa bɛ jigi n'u ko isa bɛ jigi ka da o la an b'o faamu isa bɛ jigi dɛ n bɛ taa isa jigilen yan mais n'i ko marama de isa kɔni o ka jigin ko anw tɛ sɔn dalilu jumɛn ye Or, c'est dit dans le sens. ala ko kuranɛ na ne ka mankan tɛ dɛ ayiwa ale yɛrɛ mankan tɛ ala mankan don a ka kuranɛ na wallahi hala ko cogo di Quand Jésus, le fils de Marie, a ko marama den isa ko maram den ô l'enfant d'Israël, ko ya aw israɛlikaw je suis vraiment le message d'Allah. tiɲɛ yɛrɛ la ne ye ala ka kira ye ka ci aw israɛlikaw ma tiɲɛ Confirmateur de ce qui dans la Torah kana ɲɛfɔli k'a ye min bɛ tawureta la n'o ye kitabu jigili ani Injila est antérieur à moi. ne kɔfɛ sa Et l'annonciateur des messagers ciden dɔ bɛ na n'o ye kira dɔ ye a venu après moi, o bɛ na ne kɔfɛ dont le nom sera Ahmed. a tɔgɔ bɛ na kɛ ko Ahamɛ tiɲɛ foli C'est un messager qui o message k'a bɛ na kɛ Muhamadu ye tiɲɛ mais ni Isa yɛrɛ ka kuma ye a t'a tɔ tiɲɛ kɛra o wa a bɛ kuranɛ na a bɛ bibulu la tiɲɛ nin bɛ kitabu bɛɛ lajɛlen la fɛn o fɛn mana Isa ko ni Mamadu ko kan wallahi siga t'a la mais tɛmɛnkɛrɛw bɛɛ kan pewu ko Isa bɛ jigi ayiwa Isa tɛ jigi dɛ ayi n bɛ adamaden Isa kɔni o fatura pewu ala ka hinɛ a la amin ala ka hinɛ a la amin wala ko kira ma Muhamadu wa salim parmi vous est venu. ko ni Muhamadu ye n ye a ta ka bɔ aw la naam wallahi n y'a bila ka na aw ma tiɲɛ kɛra Auquel présent nous les difficultés que vous subissez, qui est plein de solitude. Muhamadu naam n ye a bɔ aw la k'a bila ka na aw ma tiɲɛ a nana mun de la kɔlɔsilibaa don aw kan wallahi makari don aw kan tiɲɛ bilasiralikɛla don aw kan Muhamadu ye ciden ye ka na aw dɛmɛ siga t'a la ka bɔ kogɛlɛma la wallahi wa Muhamadu ye hinɛ ni makari ye tiɲɛ aw kan siga t'a la Pour vous qui êtes compatissant et miséricordieux envers les pauvres. Muhamadu yafa ni hinɛ ni makari ye mun minnu ye mɔgɔ minnu dara ala la Muhamadu ye yafa ni ɲɛ olu ma tiɲɛ o don yɔrɔ bi ala k'an da ala la amin La religion a accepté par Allah. ala ko kuranɛ na naam diinɛ min bɛ ne ala bolo ni m'o minɛ diinɛ min bɛ n bolo ni m'a minɛ naam Et c'est l'islam. k'o ye silamɛya ye Muhamadu tɛ ŋɔni tiɲɛ Toute autre pratique sera point agréable. a ko ni fɛn o fɛn ye dɔ wɛrɛ kɛ min tɛ silamɛya ye n t'a minɛ ayi ni fɛn o fɛn ye taasira wɛrɛ ta min tɛ silamɛya taasira ye n t'a minɛ silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye o nana ni min ye o ye jumɛn ye dun laadiri ni kilinɛ ni jogo ɲumanya siga t'a la o don Et ces pratiquants seront parmi les perdants. mɔgɔ minnu bɛna taasira wɛrɛ min na min tɛ silamɛya taasira ye naam olu bɛna kɛ mɔgɔ bɔnenw na lahara jɔ don tiɲɛ u bɔnna u ka kɛta bɛɛ la i ti foyi minɛ u bolo siga t'a la o don Au nom d'Allah, ni ala tɔgɔ barikama ye tiɲɛ le parfait qui a débuté. masa min ye ko daminɛ n'a bɛ ko laban wallahi y'an bila yan n'a ma bɔ yan ka fɔ an ye mɔgɔ caman donna nin du kɔnɔ yan bilahi kɛra o sɔrɔ tɛrɛ yɛrɛ tɛ fiyewu tiɲɛ mɔgɔ caman ye tɛrɛ jɔ yan o tuma olu sow cira k'o ban ka binw fɔlen ka yiriw fɔlen a tila ka anw kɛ k'a sago anw bɛ tila ka sa ka ban dɔw bɛ tila ka na fan kɔ wallahi fo ka se diɲɛ wuli ma ka ala tɔ nana tiɲɛ Louange à Allah, tanu bɛ alahu taala ye qui nous a créés. Qui nous a créés. masa min ye anw da kɔni wallahi a y'an bila yan
mais pour une raison. Amanda Guanzana, ayanda kungerengerena. Tiens. Ka fo nyawda. Nga jedo flexi. Nyawda. Ka kuleke nawe. Nyawda. Kuma ka to ci. Ay. Da kundo kam. Wallahi. Kero. Car c'est dit dans le Saint Coran. Allahu ta'ala ka Qur'an na masa minga se Qur'an taledo. Naam. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Ni Allahu ta'ala jino ni armaduna. Wallahi. Ay kambatu. Tiens. Kambatu. Ay Allah. Mada foi kama. Naam. Ni batulite. Tiens. Nya da jino ni armadu ay matu. Wallahi. Sigatala. Do ala batu mu. Naam. Febla. Ayo. Ala batuli. Naam. O de ka seli joga shundu ka daga de ka hiji ka na sekari. Tiens. O ko to ngo ala batu be. Tiens. O de ye. Naam. Ni duruwe. Mais ala batu be o de ka jena dabla ka shon dabla ka jogu ma yake. Tiens. Ala ko min to ko to o de ala batu li. Wallahi. Sigatala. Ala batu be. Tiens. La batuli be. Batuli di ako min ngo ke. La batuli di ako min to. Naam. Wallahi ka to nyi sala jugu nya bala. Sigatala. Allahu jalla jalalu. Pour ce faire, Oh la sa. Naam. O jawre. Tiens. Akwaye mbatu. Wala sa ko dalu jwana ay Naam. kire kame soban tan sama chama. Wallahi. Kero. Maro. parmi lesquels il a investi Mohamed. Lu kira bala jalila aya. Naam. Koni. Muhammadu. Iran. Salim. Ako billahi. Naam. Kire nguru. Salim. Le prophète de l'Islam. Islamio ka kira koni. Tiens. Raison pour laquelle O de la Qur'an na Allah ko. Naam. vous qui avez cru, Aw mogo mun dara ala la kalimani Allah ka ke mumuni. ne levez pas vos voix au-dessus de la voix de Dieu. Akana manga korota mamuru manga sambe. Ayo. Na be kuma kira fe. Akana ka korota kira fe. Ayo. Et ne osez pas de ton frère là. Akana abi minge ayar dama bi minge kuma na. Naam. Akana so fifiu. Ka fa abi son. Naam. Ko ke kira la. Tiens. Akana so fiu. Naam. Awere dama bi minge nyona. Ka fa abi so ka prena kira la. Naam. Afuma ngare kira afuma ngare sabalate. Haramu du au ka au mumuni be. Tiens. Comme vous le haussez les uns avec les autres. Awala ayar dama tres nyon daga ka nyon daga yi sumo be ka nyome. O minge nyona de. Naam. Haramu du aka kana kira la. Tiens. Wa akana kuma kira fa kugula. Naam. Nyo ka haramu ya beka. Tiens. Sinon vos œuvres deviendraient vaines sans que vous vous rendiez compte. Nayo ke wallahi na mana kira fe tinno kugula a taka tikira take ka yiri ani kira ke flani barka dala aka barkle da daga fu nga nabo ke du na suna ka kira bunya kuma ngana ni ke walala nya ka fe be mina yi wallahi raba basro ya dafali mamur ni ke take le Ay abada. nam Dieu a promis les ricords du paradis. Allahu ta'ala ledu ta Naam. albino society dala Tiens. ko Au vrai point. wallahi aw ala dana ba mo Naam. babla ni ko Sigatala. society ko ni Tiens. Islam mo Naam. mumuni mo comment bla les gens Tiens. Mais à l'au-delà, mais il dit, mais a ko jena ya les vrais croyants sont seulement ceux qui croient en Allah. wallahi Naam. na la dana ba yere mo gode mo bin dara ala Wallahi. Sigatala. Et son message. kadda kirala Tiens. katu Wallahi. Qui par la suite ne doute point. atila ma siga fuila ala ka fola Naam. ka fola ajjana ni fata wa masola Tiens. Ceux qui luttent avec leurs biens, les personnes dans le chemin. awula na ka war na ka na bulo yi Tiens. ana foshi ana niru Wallahi. ka dine deme Tiens. na wari Tiens. na aka maburu yi Naam. ko ko ya farkulo yi Tiens. asela ko di ala dana ba yere Wallahi. rayamze yo ko de tali jene Tiens. Odo. ipo bamu Ya famu. ko mumini yere mo gode mo min dara la ka dakira la Tiens. ka so fata nuru ma masika ga wala fi Ay. wa ayaka na bulota Naam. aya yare nita ha dine de me fuka ta ka sayo Tiens. wallahi Ceux-là sont les vérités. ko lui ketu Tiens. do ku jama chala don don de bere Wallahi. Kile. nam Ô les croyants, ya au salama muminu Naam. Dieu nous a envoyé le prophète Mohamed Allah ta'ala ikram murici ama Wallahi. pour que tout le monde ait la bonheur ainsi. Dis-le. wala sa Naam. ala ka dabe bedile ka nemo saro Wallahi. Sigatala.
Ɔkɔrɔ kira yɛrɛ tigiw de ye. Naam. Bɛɛ ka wasa sɔrɔ. Tiɲɛ. Bɛɛ ka nɛɛma sɔrɔ. Wallahi. Diɲɛ na. Siga t'a la. Fɔ ni min banna kira la. Ayiwa. Wa hali ni banna la. Naam. I na nɛɛma dɔɔni sɔrɔ diɲɛ na dɛ. Nka lahara kɔni. Naam. Dama t'a don. Siga t'a la. Les croyants ne sont que les frères. Wallahi ala ko muminu tɛ dɔwɛrɛ dɛ. Naam. Aw ye balimaw de. Wallahi. Tiɲɛ. N'i y'o lajɛ bi. Naam. K'an ka misiri kɔnɔna lajɛ. Balimaya bɛ min? Ko muminu ye balima ye. Naam. Balima ye farikolo kelen ye. Tiɲɛ. Ni e se y'i dimi. Naam. Ka e to Bamakɔ yan. Ne bɛ fɔ Moritani. Naam. Ne ɲɛ bɛ si ɲɛna o don. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ni e bolo y'i dimi. Naam. K'i to Moritani. Ne bɛ Selinge. Naam. Mali la yan. Naam. Ne ɲɛ bɛ si ɲɛna n tɛ se ka sunɔgɔ fiyewu. Wallahi. Ko sabu. Naam. Karisa man kɛnɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Mais ne yɛrɛ bɛ ka taa mɔrijugu fɛ yen n ko k'e ta cɛ. Ayiwa. Ne ye mumuni ye. Ayi. O mumuni yɛrɛ de ye balima ye. Wallahi. Tiɲɛ. Et puis, A ko. Naam. c'est lui qui a envoyé son messager avec le guide et la religion de l'islam. A ko ni Alahu taala ye ka kira Mamadu ci a ma. Tiɲɛ. Ni tiɲɛ ye. Wallahi. Ka n'a bilasira. Siga t'a la. Ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Silamɛya ɲuman sira kan. Wallahi. N'o ye diinɛ tiɲɛtigi ye. Tiɲɛ. O kɔrɔ diinɛ tiɲɛ dugukolo kan. Naam. O de ye silamɛya ye. Siga t'a la. O don. Mais ka fɔ silamɛya ye minnu tɛmɛna. Naam. Nkalontigiw ye dɛ. Ayi. Mais silamɛya nana ka ban. Olu bɛ tu. Tiɲɛ. An ka président min tɛmɛna Mali la yan fɔlɔ. N'o ye Modibo ye. Naam. Kita. Ni mɔgɔ min ko i bɛ Modibo ka sariya boli. Naam. I bɛ ka sariya la. I bɛ ka tile la. Naam. O bɛ jɛn n'o ye. Ayi abada a tɛ jɛn n'o ye. Modibo ka fanga banna. Pewu. Ni Modibo ka fanga banna. Naam. A ka ministre ka fanga bɛ ban. Pewu. N'o banna. Naam. A ka maire ka fanga bɛ ban. Pewu. N'o banna. Naam. Dugutigi ka fanga bɛ ban. Pewu. Fanga bɛ segin dugu wɛrɛ kɔnɔ. Wallahi. O tuma kira bɛɛ ka fanga banna. Naam. Fanga sera Mamadu ka yɔrɔ la. O kɛra. Wa a t'u bɔ yen bilen dɛ. Ayi. Pour la paix triomphale. Ko n ye silamɛya ci. Naam. K'o di kira ma. Tiɲɛ. Ka na diinɛ tɔw bɛɛ dan. Naam. Siɲɛ saba. Wallahi. Wɔɔrɔ. K'a fɔ k'a da siɲɛ fila tɛ dɛ. Naam. Siɲɛ saba. Tiɲɛ. Ka diinɛ bɛɛ da siɲɛ saba. Wallahi. Kɛra o. Votre religion. Allah suffit comme témoin. Wallahi ala de bɛ wasa kɛ seereyaw la. Tiɲɛ. O kɔrɔ ye nin kuma ninnu n'a sigara. Naam. Ala bɛ ne yɛrɛ wasa. Wa ala bɛ kira Mamadu wasa nin mankan ninnu. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala wasara seere ye wallahi. Wallahi. O kɛra o. Quiconque fait le bien. Ani maa min ye ɲuman kɛ. Naam. Il le fait pour lui-même. A ko o bɛ ka kɛ a yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Et quiconque agit mal. Ni maa min ye juguman kɛ. Naam. Agit contre lui-même. Ko o tigi bɛ ka kɛ a yɛrɛ la. Tiɲɛ. N'i ye ɲuman kɛ. Naam. I y'a k'i yɛrɛ ye. Tiɲɛ. N'i ye juguman kɛ yɛrɛ. Naam. I y'o k'i yɛrɛ ye dɛ. Siga t'a la. Ɲumankɛla jugumankɛla. Naam. A bɛɛ sira bɛ Ala bolo. Tiɲɛ. Ala k'an sara ni hɛrɛ. Amin. Ala k'an sara ni hɛrɛ. Amin. Si vous serez amené vers votre Seigneur. Wa ko don dɔ la k'aw bɛɛ suye ka segin a ka Ala ɲɛkɔrɔ. Tiɲɛ. Don dɔ la. Wallahi. O tuma n'a bɛɛ ye segin don dɔ. Naam. Ka taa Ala ɲɛkɔrɔ. N'i ye ɲuman kɛ. Naam. I y'o kɛ jɔnni na? Yɛrɛ. N'i ye juguman kɛ. Naam. I y'o kɛ jɔnni na? Naam. Yɛrɛ. Wallahi. O tuma ɲumankɛla jugumankɛla. Naam. Bɛɛ sara Ala bolo. Wallahi. Ala k'an sara ni hɛrɛ. Amin. Oh les croyants. Ya aw Ala danayabaw. Naam. N'o ye muminu ni muminatu ye. Wallahi. Ala mankan don aw ma. Tiɲɛ. Si seulement ne signifie pas que tu Wallahi n'aw selila ka ban o tɛ silamɛya bannen. Ayi. Seli bannen kɔ ko wɛrɛ bɛ silamɛya kɔnɔ. Wallahi. A caman bɛ yen. An bɛ dɔw ko ko seli silamɛya ye. Ko ni selila ka ban ko y'a bannen. Naam. O ma ni seli tɛ kafiyara. Ayiwa. Wa mɔgɔ o mɔgɔ tɛ seli diɲɛ na. Ka seli. Tiɲɛ. Wallahi. Nka ni selila. Naam. O t'a bannen. Ayi. O y'a daminɛ ne ye. Wallahi. Naam. Haya. mais la caractère et la prière en est son témoin. A ko silamɛya yɛrɛ de ye jogo ye. Wallahi. Ne taabolo ɲuman ye. Tiɲɛ. N'o farala seli kan. Naam. O tuma ye silamɛ. Tiɲɛ. Mais ni seli kɛra k'a sɔrɔ jogo tɛ yen. O tɛ foyi y'a ye. Foyi. La preuve est que Dieu dit. Ala ko kuranɛ na. Naam. Nous avons donné la prière à vous, les croyants. Anw Alahu Taala ye seli di aw Ala danayabaw ma. Tiɲɛ. Bɛɛ tɛ dɛ. Ayi. Muminu ko don. Wallahi. Pour vous purifier des interdits. Pour que ka se k'aw sanuya ka bɔ jogo la. Wallahi. K'a bɔ haramu na. Tiɲɛ. Kongo la. Naam. Kana Ala ma. Wallahi. C'est des mauvaises actes. Ani walijugukɛla. Wallahi. C'est pourquoi O de la. Naam. il dit dans le Coran. Alahu Taala ka ka kuranɛ na. Naam. Car l'au-delà. Ko lahara jɔ don. En plus, les salutations et les remerciements spéciaux. A ko lahara jɔ don. Naam. N'a ɲininka jogo ko la. Tiɲɛ.
zon Naam. nu ɲininka Wallahi. mɔgɔ fagalaw Naam. nu ɲininka Wallahi. ɲumankɛlaw Naam. nu ɲininka Wallahi. jɛnɛyakɛlaw Naam. nu ɲininka Wallahi. minnu y'i selila Naam. tiɲɛ kan nu ɲininka Tiɲɛ. Sangare. n'a ma ɲɛ k'a bɛ ɲininka Aha. baara b'an bolo dɛ Baara bɛ yen. Wallahi. baara b'an bolo Alhamdulillah. kabako fana ye min ye Naam. e b'i ɲininka lahara ne ta la dɛ Ayi. e b'i ɲininka i ta de la Wallahi. ne yɛrɛ bɛ ɲininka lahara n ta la Siga t'a la. ni bɛɛ y'i ka kelen kɛ Naam. lahara an ka ɲininka o bɛɛ la Tiɲɛ. kabako t'a la bali dɛ Ayi kawo. i yɛrɛ bolo ye min kɛ Aha. i ɲininkali o la Tiɲɛ. an ka se ka ɲɛfɔ dɛ Siga t'a la. yarabi ala k'an sago d'an ma Amin. n'an bɔra yen Naam. foli ni bɛnbali seri barikada ni tanu bɛ k'an ka karamɔgɔ kan O ka kan. Amin. Notre maître, n'o ye an karamɔgɔ ye Naam. an kalanba kɔni Wallahi. ani an balimakɛ Tiɲɛ. père, ani an fakɛ Tiɲɛ. mes chers internautes, n'o ye wajirikɛla karaki diɲɛ bɛɛ Wallahi. Belebele. O don. Sangare. Tiɲɛ. le guide spirituel des frères, n'o ye ala danabaaw Tiɲɛ. bilasiraba ye muminu Naam. ka duware ye Tiɲɛ. Belebele. le fils de Mohamed Madani n'o ye madani ayidara di Haydara. Tra. et ses secrétaires, ani ayisata tarawele di Haydara. venant de Tamani, tamanin ka di don Haydara. à Bangui, mɛ a sigira bamako bangoni na Tiɲɛ. bugu la yan O kɛra. olu kɛrɛfɛ kɔni Wallahi. Tra. à Sède, n'o tɔgɔ ye ase sheikh sherif Naam. usman madani ayidara Haydara. an b'an karamɔgɔ fo k'a barikada Wallahi. O bɛ bɛn. mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka mɔgɔw barikada Naam. o tigi tɛ se ka ala barikada Ayi. Abada. mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka mɔgɔw fo Naam. o tigi tɛ se ka ala fo Ayi. mɔgɔ o mɔgɔ ma sera mɔgɔ hakɛ ɲɛ Aha. o tɛ se ka ala hakɛ ɲɛ Abada. mɔgɔ o mɔgɔ ma sera mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ Naam. o tɛ se ka ala ɲɛ Ayi. Abada. mɔgɔ ɲɛ siran yɛrɛ de ye ala ɲɛ siran ye Wallahi. Siga t'a la. n y'o fɔ dɔ b'a fɔ ko mɔgɔ man ka siran mɔgɔw ɲɛ ko k'i ɲɛ don ala la Ayiwa. o yɛrɛ de ye silamɛya ye Wallahi. ka siran mɔgɔw ɲɛ Naam. ka ɲɛ don ala la Tiɲɛ. Sangare. ala yɛrɛ de fɔ Wallahi. Sangare. dalilu ye jumɛn ye Naam. mamadu alisa bɛla a ye karamɔgɔ ɲininka Aha. cɛ ka suturali daminɛna bara la Tiɲɛ. ka bila kimiri la Siga t'a la. O don. n'a sera dɔrɔn ko a ka ɲi Tiɲɛ. mɛ ne ye karamɔgɔ ye Naam. ni min ye kulɔti dɔ don sarata kimiri la Oh. sugu fiyɛ la Ah. Kuma cawo. n'a fɔ k'olu tiɲɛna dɛ Wallahi. U b'a fɔ. n t'a to yen ko ala ko an ka kɛ dɛ Ayi. n t'a to yen ko ala ko an ka to yen dɛ Ayi. n b'a to yen ni mɔgɔw ye n ye Aha. Wallahi. Tiɲɛ. Tiɲɛ. han Mɔgɔ fa ɲɛ. cɛman ye ne la kɛ Ayi. A jama ye. mɛ faramu tɛ dɛ Ayi. Haram tɛ. o tuma mɔgɔ de kan ka siran mɔgɔw ɲɛ i ɲɛ bɛ min na Aha. e ma siran o ye Naam. e dugu bɛ min ye e bɛ ka siran o ye Abada. Sangare. naam oh les frères, ya aw ala danabaaw Naam. j'ai envoyé Mohamed qu'il a fait ainsi l'humanité tout entière. bilahi ne alahu taala ye mamadu cili kɛ nɛɛma ye bɛɛ kan Wallahi. n'an sɔnna kira n'a somɔgɔw la Naam. a mago bɛ ɲɛ Wallahi. n'i ma kira ye Naam. i ye somɔgɔ min ye Aha. i ɲɛkɔrɔ Naam. i se k'o ye Tiɲɛ. ni sabali ni muɲu ye Wallahi. lahara bɛ ɲininka o la walahi Siga t'a la. Sangare. amadu ko lahara jɔ don Naam. ne mamadu n'a ɲininka Tiɲɛ. a ye ne somɔgɔw mara cogo di ya Ayiwa. ba kelen kɔfɛ Ayiwa. ahlu beyti kɔni Wallahi. n'o ye serifuw ye Tiɲɛ. ne bɛ ko serifuw Naam. serifuw kɔrɔ de ye ko maa kɔrɔtalenw Siga t'a la. a kɔrɔ tɛ ko hayidaraw dɛ Ayi. a kɔrɔ ko maa kɔrɔtalenw Tiɲɛ. mɛ hayidaraw fɛ yen Ah. maa jigilen tɛ yen min kɛ Ayi. a dar'u bɛɛ la ko le serif Tiɲɛ. Tiɲɛ. Haydara. parce que hali serifuw bɛ se ka sɔrɔ siya wɛrɛ la Siga t'a la. aha serifu kɔrɔ ye dɔrɔn maa kɔrɔtalen Wallahi. mɛ n'i ko sa ko el ahlu beyti Naam. o de kɛra somɔgɔ ye Belebele. n'i ko hayidara o Naam. de kɛra somɔgɔ ye Tiɲɛ. mɛ n'i ko serifu Naam. serifu kɔrɔ ye ko maa kɔrɔtalen Wallahi. e t'a mɛ denmisɛnw ka hadisa la ko nin ye hadisa kɔrɔtalen ye Tiɲɛ. hadisul sharifu Ah. n k'o de don Sangare. ala k'an sago d'a ma Amin. ala k'an jɛ ɲa Amin. ala k'an lahara ɲa Amin. an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ayiwa. ka dugawu ɲini Naam. o wɛrɛ la an b'a fɛ ka dɔwɛrɛ filanin fɔ Aha. o ka kɛ dalilu ye lahara Tiɲɛ. an bolo Tiɲɛ. ni a kɛ dalilu ye Naam. an ka diɲɛ magow la Tiɲɛ. o tuma an bɛɛ bɛ jɛ Naam. k'an ka bayaw kɔrɔkɔrɔ ala ɲɛkɔrɔ Tiɲɛ. parce que mɔdɛn na kɔni Sangare. n'i ye min fɔ bɛɛ bɛ segin o kan Belebele. ala k'an sago d'a ma Amin. n ti fila fara ala kan N ti fila fara Ala kan. n ti fila fara ala kan N ti fila fara Ala kan. n ti sonyali kɛ N ti sonyali kɛ. n ti jɛnɛya kɛ N ti jɛnɛya kɛ. n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ N ti namara kɛ senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. n tɛ n den faga N tɛ n den faga. ni kira mamadu ye n bila baara ɲuman min na ala bɛrɛ don b'a kɛ Ni kira Mamadu ye n bila baara ɲuman min na labɛn de b'a kɛ. yarabi ala k'an dɛmɛ Amin. ala k'an dɛmɛ Amin. ala k'an dɛmɛ Amin. ala k'an sago Amin. d'a kira mamadu kan Amin. serifu kan Amin. yɔrɔ in kan Amin. sallallahu alaihi wa sallam Sangare. Sangare.